téléphone iPhone caman ani mansin wɛrɛw bɛ dilan ani ka feere Apple baarada fɛ dɔw bɛ dilan Chine jamana na. Nin san labanw na Apple baarada bɛ taa jagokɛminɛnw dɔ ta jamana wɛrɛw fana la i n'a fɔ Vietnam ani Inde nka a tɛ foyi ta États-Unis. Sisan yɛlɛmaw donna a ka baaraw taabolo la ka da kan nin dɔgɔkun in na Apple baarada y'a jira ko san 4 nataw la a bɛna dolari wari miliyari 500 de don usines dɔ dilanniw na États-Unis i n'a fɔ ka usines dilan Texas n'a bɛ mansinw dilan n'u ka baara ye ka hakili duman dilan n'an ko serveur d'intelligence artificielle wa o b'a to a bɛ baara di mɔgɔ 20,000 ma États-Unis. Apple baarada ɲɛmɔgɔba Tim Cook ye nin baaraw taabolo fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen in de ye ani jamanakuntigi Donald Trump ka ɲɔgɔn ye sen fɛ. Apple baarada n'a bɛ iPhone dilan a bɛ fara États-Unis ka baarada minnu y'a fɔ k'u bɛ baara kuraw dɔ bila sen kan jamanadenw ye. U bɛna dilan yan bawo u k'u tɛ douaniers ka wurusiw sara. Donald Trump y'a fɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ minnu bɛ wele réseaux sociaux alamisa tɛmɛnen k'a ye nafolo sigiyɔrɔma 2 de fara douaniers ka wurusiw kan ni Chine jamana b'a sara wa kɛmɛ sarada Chinois bɛ 10 sara douaniers ka wurusiw la n'a bɛna daminɛ nin tarata in na. Kɔlɔsilikɛlaw n'u bɛ wele les observateurs u y'a jira ko Apple baarada ka ŋaniya in n'o ye ka dɔ fara a ka fɛn dilannenw kan yiriwali bɛ sabati o la. O ŋaniya ni douaniers ka wurusi ko Chinois kan i n'a fɔ Trump y'a wajibiya cogo min k'u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Bill Lawrence ye kɔlɔsilikɛla dɔ ye. San caman ɲina u bɛ ka ɲini yɛlɛmaw ka don u ni Chine baara kɛcogo la. O ŋaniya in taara yanni douaniers ka wurusi ko kana. O bɛɛ n'a ta halisa fɛn nafamaw bɛ bɔ Chine nka ne hakili la Apple bɛ baara kɛ cogo min yɛlɛmaw bɛna sɔrɔ taabolo la. Apple ka baaraw caman dɔnnen don bawo u y'a jira k'a ka politiki ɲɛsinnen bɛ ka baaradaw de sigi sen kan ani ka nafolo dɔn États-Unis n'o ye Trump ka mara in laɲini ye. Ben Bajeri jateminɛkɛla don cakɛda min bɛ baaradaw sigi sen kan o ɲɛma dɔ fana ko Apple ka laɲini ye de ka dɛmɛ kɛ baarako la ani nafolo dɔn cogo la États-Unis. U bɛ nafa sɔrɔ o sababu la o kama u bɛ ka baara kɛ ni kunnafonidisow ye walasa ka fasodenw ka laɲiniw dɔn bawo u tun bɛ nafolo don o siratigɛ la ka ban wa ani États-Unis politiki baaraw bɛ ɲɔgɔn ta fana. Apple baarada k'a bɛna nafolo caman ladon États-Unis o kama k'a bɛna telefɔni pisi kuraw dɔ dilan walima mansin wɛrɛw ka pisiw Arizona usine kɔnɔ n'a tɔgɔ ye TSMC n'a bɛ Taiwan jamana tɔgɔ la.